duguni donc ambe barka dale o kama ganga ala fu sabula ala kan yabla ala kan donc magnifique de mani on may jugu yara de be on semela abla andan la akbar donc adama de ka nyuma ko ne abla an yɛrɛ dɔn ɲɔgɔn caman fɔ ko ɲuman de n'o t'a kuma ka ca ayo bamanan dɛ abla nan gado muso do ko ne ma ko depuis ale ye diɲɛ da ko galama bi da fɛn kalama de kan o tiɲɛ wallahu akbar o ɲɛ galama a bɛna fɔ fɛɛrɛ do a dɔn an bolo wasa ka se ka an mako ɲɛ fɛn kalamaw na jango dumuni kalama naam n'i y'a bila adamadenya taabolo kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko dɔw bɛ yen nɔ diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ olu bɛ lawuli ko gɛlɛn ɲɛnabɔli kama i y'a faamu mɔgɔya yɛrɛ fana na ko dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ se tɛmɛ fiyewu ni ko dɔw tɛ fɛn bɛɛ n'a tɛmɛ sira don fɛn bɛɛ n'i mako don fɛn bɛɛ n'i ci don adamadenya kɔnɔ min bɛ mako min ɲa a bila olu b'o ɲa i tɛ se k'i to la ka mako wɛrɛ ɲa adamadenya kɔnɔ o de kama ko depuis diɲɛ dara ko galama bɛ da fɛn kalama kan min bɛ se min na o bɛ se o de la abila kuma faamu o tɛ dɔw ko n'i y'a mɛn galama a ku dɔ dɛ ko ni ku t'a la a bɛ kɛ filen fitinin ye o ye tiɲɛ ye a dɔnna fana ni o a bugunatigɛ y'o de ye abila galama kala min b'a la i b'a minɛ ni min ye o de b'a to ani filen fana bɛ danfara ka bɔ ɲɔgɔn na o ye ale bugunatigɛ de ye abila adamadenya kɔnɔ mɔgɔ dɔnnen don ni fɛn min ye i bɛ jija o kana tunu i la i kana o sira bila n'i y'o sira bila i bɛ kɛ dɔnbagala fili i bɛ kɛ suguya wɛrɛ i bɛ kɛ fɛn wɛrɛ o de kama fo galama ni galama ku bɔra la a bɛ kɛ filen ye i bɛ kɛ fɛn wɛrɛ n'i dɔnnen don ni ko min ye i dɔnnen don ni cɛsiri min ye misali e dɔnnen don ka kɛ sisan i ka sigida la ko abila ndan bɛ tiɲɛ fɔ a tɛ nkalon tigɛ a da tɛ ŋanamu ko e dɔnnen don n'o min ye tile kelen n'i nana i nkalon tigɛ la dun o man ɲi i ma kɛ mɔgɔ sugu wɛrɛ ye i kɛra dɔnba filike o ye galama ko karilen ka bɔ a la abila ye tubarikala an b'a kuncɛ ni mun ye ko ni dɛgɛ ye galama sara ko an min bɛ bɛ siran abila o ye dakabana ko de ye dakabana ko don dakabana ko y'o ye ni dakabana ko kɛra a bɛ maaw jatigɛ non dɛgɛ man ka galama sara ko ni dɛgɛ ye galama sara ko an min b'a ka kɔnɔbɔ fili galama de bɛ kɛ ka dɛgɛ sori k'a min n'a ye galama sara e ne b'o min cogo di a bɛna sisan mɔgɔ min dɔnko ye ko min ye bɛɛ b'a dɔn ko karisa dɔnko ye nin ye abila n'o dɛsɛr'o la e min dɔnko tɛ dun a bɛ kɛ baara ye bolo e bɛ se ka na a bɛ gɛlɛya e bɛ ka baara ye arajo baara ye bɛɛ b'a dɔn ko abila e bɛ se arajo baara la ni e nana dɛsɛ ko dɔw ɲɛnabɔla arajo ko la mɔgɔ min tɛ arajo dɔn a kɔni a kɔnɔ fili o tɛna kɔnɔna fili siga t'o la bɛɛ ni dɔn fɛn de don ni ko ye a tigi kɛɲɛ abila ye kɛrɛfɛmaw bɛ siran tubarikala bamananw ko ni san tiɲɛna jate tɛ kalo la o ye tiɲɛ ni san tiɲɛna jate tɛ kalo la sabula kow bɛ feere kɛ a bɛ ko feere kelen de ko fɔ abila ye siga t'o la ni ko ɲagamina ni ji durundura taa fan kelen tɛ mɔgɔw la ni ko ɲagamina ala k'an kisi ni jamana ɲagamina ni sigida ɲagamina a bɛ kɛ taa fan kelen tɛ mɔgɔw la mɔgɔ ta de ye min kɛ i bɛ mun kɛ o de ye san tiɲɛnen ye a fɔ ko jate tɛ kalo la ni ko tiɲɛna a tɛ ɲɛɲini nin y'a kɛcogo ɲuman ye nin y'a kɛcogo ɲuman ye wala an bɛ deli ka kɛ tan nka bɛɛ b'a ɲini k'i kun bɔ fɔlɔ de o de y'a jatetan ye Traoré André bismillah bienvenue jumɛn na bi abila n dana min tɛnɛn na octobre kalo ye tile 11 sɔrɔ san 2021 fasiribaw sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ min ye ka kumaba dɔw ɲɛfɔ maaw ye ayiwa an b'a daminɛ gafe mun tɔgɔlen sɔrɔ yiriwa est ce que an bɛ yiriwa sira kan ayiwa yiriwa ko kuma ka ca nka mɔgɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo hukumu kɔnɔ ko kolonɛli Asimi Goyita ale taara Bamako mɔgɔkɔrɔba muso don Mariam Sangare ka taa ale fo san 112 ko a ye o de sɔrɔ balolen o ye sidan ye yɔrɔ kolonɛli Asimi Goyita taara fo an ɲɛ bɛ jaw la minisiri Umaru Jara o fana bɛ a kɛrɛfɛ
o min tali kɛ sœur Gloria Cecilia o ko ale kɔni ye a yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ bamaciw bolo dɔgɔkun laban tɛmɛnen a bilandan naam o min bɛ tali kɛ Mali ni Kenya ka ndolaci hukumu kɔnɔna na min bɛ don kurumuni wararalu hukumu kɔnɔ sanba 2022 naam ko samata sega u ŋaniya kun do ka kuru wɔɔrɔ sɔrɔ ndolaci 2 la o ko sera ka sabati u bolo a bilandan o kaɲi le républicain ale ko di Antonio Guterres naam ni ale o ni ɲɛmɔgɔba ye k'a jira k'a fɔ ko ale jɔrɔlen do kosɛbɛ kalataw baaraw senasumali la Mali kɔnɔ ani camancɛ fanga kuncɛli la a waati la a bilandan min bɛ tali kɛ farafina sifin dɔw o ko olu ni faransi jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ɲɔgɔn kunbɛn n'o ye sommet Afrique Faransi o ko sifin ye min fɔ Macron ye républicain mɔgɔw bɔlen do a dɔw kalama o bɔlen kɔ sa min bɛ tali yɛrɛ fana kɛ an ka jamana camancɛ fanga waati bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo na ka to a cogo la fɛn kana fara kan ko sifinnaka minnu bɛ politiki tɔn kɔnɔ minnu ŋaniya don kalata ka kɛ a kɛ waati la olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko u bɛna bɔ waati nata ninnu na don nata la walasa u ka nisɔn k'a jira dɔ farali la camancɛ fanga waati kan gafe mun tɔgɔlen indépendant kɛn yɛrɛ ye ko Dr Sogel Kokala Mayiga ye kuma 2 fɔ minnu tɛ kelen ye ko a y'a jira France 24 sanfɛ k'a fɔ ko Faransi ni Mali ye furuɲɔgɔnma 2 ye minnu mɛnna furu la ko gɛlɛyaw se ye furu kɔnɔ sigi kɔnɔ nka ko ale ma da la k'a fɔ ko a bɛ kɛ furusa ye ko a y'o fɔ France 24 ye nka ko Rusiw ka kunnafonidibo dɔ bɛ yen nɔ nka fɔ Tirikiw ka kunnafonidibo dɔ bɛ yen ani Rusiw ka kunnafonidibo dɔ olu fila ka masala dɔ hukumu kɔnɔna na Dr Sogel Kokala Mayiga n'u ye min kɛ ko a y'a jira k'a fɔ ko jalaki bi Faransi kan k'a fɔ ko a b'a la ka bamaci ɲɛmɔgɔ dɔw kalan ka waati dama Kidali kɔnɔna na wa ko min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Kidali la k'a kɛlen don k'o kɛ bamaci dugu ye ko nin kuma 2 in ko nin kɔni fɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka to Faransi ka se k'i fari faga dɔ ka se ka fara camancɛ fanga waati kan non tɛ wa a bɛ kuma kelen na ko an ye furu ɲɔgɔn ma furu ɲɔgɔn gɛlɛya bɛ sɔrɔ waati dɔ la a ma se furusa ma tiɲɛ foyi ma se furusa ma o bɛ tiɲɛ ne hakili kun fila bɛ ɲɔgɔn dafa de u fila bɛ ɲɔgɔn dafa de an ye furu gɛlɛya tɛ furu la a sera furusa ma an b'a fɔ ɲɔgɔn k'a fɔ pɛn k'a ɲɛnabɔ de n'an dɛsɛra de bɛɛ b'i yɛrɛ ta min fɔra Kidali ko la hakili la o ye gɛlɛya dɔ de ye voilà mun bɛ furu in kɔnɔ o tɛ o don ne hakili la ne y'a fɔ mun cogo de la kuma bɛ ɲɔgɔn dafa nka indépendant mɔgɔw ma faamu o ma faamu kosɛbɛ bɛɛ ni hakili la de ne yɛrɛ y'a faamu ten nka indépendant mɔgɔw ma faamu ten olu ko kuma 2 les jeux troubles de Sogel Kokala Mayiga kuma 2 de ko le double langage min bɛ tali ko n'o ɲɛfɔ ka jɛya an m'a faamu ten olu kɛlen don ka faamu bɛɛ n'i ka faamu cogo dɔ siga t'o la awɔ Cɛma Ibɛri Kulubali a bila nan ko ale kuma minnu fɔlen don k'a fɔ k'a bolila sariya tigilamɔgɔw ɲɛ a kumana a y'a jira k'a fɔ ko ale bɛ jɔyɔrɔ min na n'a ye jɔyɔrɔ minnu sɔrɔ ka tɛmɛ ko ale bɛ mɔgɔbaya min na a bila nan ko t'a to ale ka boli a ka jamana sariya so n'a bolila fa b'a yɛrɛ fa awɔ ko t'a to ale ka boli ale yɛrɛ bɛ min sariya so ɲɛ bon a kɔni bɛ kɔfɛ donc a bolila nka a y'a jira a ka bataki kɔnɔ a fɔ ko a taalen don a ka baara dɔw la a fɔ a y'a bolila a fɔra i k'i ta sanfɛ i bɛ molon tigɛ ba mɔgɔw di ɲininka a ko a ka sabali n'a tun y'o fɔ k'a sɔrɔ yan kɔnɔ an bɛ tɛgɛrɛ fɔ a ye mais i ka taa kɔfɛ k'a fɔ i ma boli mun n'i bɔra ayiwa an ka taa fɛ kuma ye a yɛrɛ ye nin fɔ k'a ma boli mais a y'a sen fa a ma boli mais a y'a sen fa a yɛrɛ kɔni y'a jira ka bataki in kɔnɔ k'a fɔ k'a tɛ Mali kɔnɔ a tɛ Mali kɔnɔ a taara cogo di a bɔra cogo di a y'o fɔ ayiwa an m'o fɔ k'a fɔ an m'o fɔ a faamuna o an y'a faamu k'a fɔ i bɛ jamana mara ko b'i fɔlɔ de i bɛ boli ayiwa a kuma ka ca a kuma ka ca caman kɛlen don ka ji kɛ bidɔn na fɔlɔ nka komi cɛma kumana k'a fɔ k'ale ma boli a ko n'an boli an bɛɛ a ka segin ka na kɛ kuma de bɛ yen sisan a fɔ ye n'a ma boli a ka segin ayiwa a fɔ ne ko ten a banna cɛma hali n'a yɛrɛ tulo t'an kan na a ka mɔgɔw tulo na kan na kuma banna n'a ma boli a ka segin a banna n'a ma boli a ka na a banna k'a fɔ bon n filɛ Mali kɔnɔ de ye wala kuma bɛ ban o tɛ o don ayiwa
Moi, o bole questa ko maba minemu mo minemu mi sena sisa secrétaire mun bala ka ke politique kanyesi mo ma ka so ko ka furo na fulu bara chugo do yi abla nan ko shifina ka do wulle no ku joka jira ka fo ni bagabal do yi olu majeni bagabal munu yi ko e ube politique tondo kono munu majeni do frali chama jafa ngwati kan o se ko fo me ka fo mo do dum ko yara do wola o fana jen oko Bamako nyama chele ko kuma konna ko ozone mali aka baro sunsuru folo ulde sara oko sabula ko ka jurumbe fasola ko abise fase jurube o jurute am fe ulde sara c'est favori milliard bisawama Allah akbar les échos wele usene ma gindo ko dem nyama ko bada le pullo oko ale koni ka do flage ale ka jatila fiamunu mi chama jafaina ani docteur Shogel ko kala mayga ka barala akeme ki ne do ko ba chama nyanche les échos mo ya blay o bela ko abuko abe fien fo ma ko abu fien ngata fe o fana ire ma fa sa ko che fontere terasa sigadola aba yuba yabdo aba yubu yaba abe o chula e parti de terre mi ka fien fo yembe o tera de o ningo o de terre o chende o awo parti le mamuso ani chifun ka nyongo ko tonzigi ba mo le ko congrès ni asin flana yi yele mana de ayi ko we tonzigi ko kuma ko nanda yinna ko chifun ni muso no lu ka ke ton sinzimbre pawye minu sege sabu ka ton ka jamachia kala tan na tawla o mi rafam talike Macron ko ale koni mo do sugandi ma sigile undani nay ka fo abna mo mun sugandi kata ka nyongo ko me bala no sumi Afrique France akama wolele aw ale ka ma wolelo orange hour 2021 ko ni koni feren hakle orange mo bulu ka se ka mauladia mino ni ajira ka foko luka bara barka bona ko sube uka sane feri hukum konana no ko ka produit distribuer o mi talike basketball la bulla ndulachi ko as police ni joliba se musukunda ka magale no mbulu fiu ablay ukrawane info matene jonga kungule Dr. Sugar ko kala mega ka kungulo do o ka ajira ka foko Franci mana da malinyela aya foti ambeta kala ka mana yele aywa al ne mana be mayele mais ni kala tasmala ka soko ona diga yeli gede sigatol o mi refona talike Assise nationale de la refondation wale baro kon buldonanga moye bamu gangage ako wale buldal no kabla kalu klitan anduru kon no kalu de kodo kasi aklem ko ani kelema docteur Bokum ko wale kludo kurum karim wale ko CPM politique kludo ablandan ale asenfa ka o skisinga atumbe asadi la ngwa donga asenfa ka boyo yoro ni aya politique ka to kulula goni o jelente abora sadila wa yafone abora sadila awo ne ako kumba kumane ne awele akoma ko chendo ka bora sadila ayo lala ni kulumi sila famuna o na ka politique ko tabulu agara la fangala za afamuna yoro le challenger kalangera nyafo akuli ka foko Dr. Sukel ko kala maiga mali chamanja fanga nyam ko ako nya sementia ka nogo bala peu ka foko francini mali che nyon famia balien ko atna ska ke fursay ablandan nam ambe furu nyon ko ambe dimi me ama sey ka werebla awo me ambe tinye fo nyon ko sobe le malien ajira ka foko franci chifun wele chugo mina nieta ko koro wajira ka foko amako be moko woro la bisa sinzi munu kan farafuna kono kasika akanganya do sawati o mi witalike anka jamana lakana suba mul ko 14e arrondissement pour sekunda ko lu koninye guinéen do mene guiné ka dewno musudu ko munugo mi dantame wala chamake ku tagada do kan ablandan o mi rafana witalike coronavirus bana bulu ci ko ko nana furamin nana na wule ko vaccin DC solidarité ablandan ko a joro yira keni fasil baka
ɲɛfɔliw ye min bɛ tali kɛ faransi jamana ɲɛmɔgɔ ye laseli minnu kɛ ni kuma don minnu maa bɛ se k'a fɔ minnu ye maafiyali kumaw ye ko politiki tɔnw ka fara ɲɔgɔn kulu min wele ko ATIR olu kɔni ye a jira sa k'a fɔ ko u ma jɛn ninnu ye u ye kangari gɛlɛnw fana da a ko hukumu kɔnɔ a bila la sentinelle ale y'a jira k'a fɔ BPREM faso ko olu ye a ɲini k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga waati min fɔra ko a ka to a cogo la ani k'a ɲini fana ko sariya ka damakɛɲɛ bɛɛ lajɛlen na a bila nan ko BHM yɔrɔ ale farala BHM tɛ tuguni BMS kan ko fara ɲɔgɔn kan n'o hukumu kɔnɔna na ko babaliba ye mana da BCEAO ɲɛ la k'u ka ko ɲagami ko a tiɲɛ bɛ ɲini ka bɔ kɛnɛma bi a bila nan ayiwa an b'a kuncɛ ni kojugu ko muso 3 minnu ye nin ka gɛlɛn labila voleuse internationale kabako muso 3 zone do u ka zoyan ti da hali ka jamana dɔrɔn ma kabako ko tɛgɛ dara olu kan ko kelen yɛrɛ b'a la o san 62 de y'a bila nan aye wane cɛ san 62 san 44 san 42 u saba muso dominité de musokɔrɔbaw do tiɲɛna mais ni muso bɛ don kɔ la a ka jugu ni cɛ ye dɛ n b'o fɔ e bi dɛ o ye tiɲɛ ko tɛgɛ dar'u kan a bila yen tubarikala u ka boli sera dan na ko maramafɛn dɔw fana minɛna minnu ye kɛlɛ kɛ marifaw yɛrɛ ye ko minɛna zone dɔw ni binganikɛla dɔw bolo a bila dan tubarikala sɔgɔmada n'a kunnafoni teliw ye nin ye an b'a lajɛ n'a sera ka an n'olu kuma ɲɔgɔn cɛ tilegan fɛ a bila yen a ma mɛn ne dile k'a fɔ ko n ko Mali an bɛ région 19 de la ni hakili b'a la Bamakɔ b'a kɛ 20 ye dɔw ko an ka segin a kan pour que u k'u dɔn n ko problème t'a la an bɛ segin a kan an bɛ dɔ yɛrɛ fara a kan n ko waati min na an bɛ Modibo ka fanga la région 6 de tun bɛ yen an taara ka Musa fanga la u y'a kɛ région 7 ani district 1 an nana démocratie la u y'a kɛ région 9 ye Segi sisan talen ɲɛ olu y'a kɛ 19 ye Modibo ka waati la Kayi Sikaso Segu Mopti Gao olu tun ye région ye Bamako ni Kulukoro tun ye région kelen de deuxième région c'était Bamako, il n'y a pas Kulukoro. Faut me reconnaître. En 1972, 23 février 1972, Fama et Sharia Taouko, Bamako, en bas, beau, région là. En bas, qu'à Damadougouye, parce qu'elle est Fabaye, en bas, qu'elle est distribuée. Numéro 2, en bas, c'est Kulukoro. Si Kulukoro, qu'à Damadougouye, région, Bamako, qu'à Damadougouye. Voilà. Donc, il y a Bamako Tiga Kabo Kulukoro là. Ko Bamako est Fabaye, Niama Beya, institution Beya, avec le district capitalier. Kulukoro est numéro flata avec les régions de Maman. Ils ont réorganisé maintenant. Bamako, capitale, 6 communes. Maintenant, Kulukoro, région avec 7 cercles. Ça, c'est en 72. Talani a fait tout. En 1977, c'est même le Moko. Ko koron fait que bon makelema de ko région de Gao ka bo kujugu ko anta tla fla la pour que mara ka seke sinsiwa donc ko o ya tla fla ko Gao ani Tumbutu bi ka dama région ye Gao fana bi ka région ye Gao mo ye 6e o ye numéro ta ka di Tombouctou ma wololana ko Gao bi ka wololana ça c'est en 1977 Samba fele kama kono dani bulon flan wati en 90 réunion dana Touareg nu bamanju ko non tison ko amma yarata ko bo auto yarata ma sa ko yarata am be fere ke am ba ke décentralisation aw yara bi ke région yi am be mara sigawma am bi kenyo fa ma sa ko muruti donc le 8 août 91 ki dal fana yo politique bo ga wala duguni we ga wala duguni al fana kara dama région tabarakala o tewa tala ñebe ba mo ci wulle tuguni ko folo dia ko motion ko bu yere mine yere de ko sa sabule o kana yere mine 2006 en toro ko ko non ambatla ambi gawot la tuguni ambi menaka ke région ambi Tombouctou tla tuguni ambi to doni ke région Tombouctou to arabu bolo menaka to aregu bolo to doni arabu donc maintenant
u ye tawdani en 2016 u ye Tombouctou ni tawdani ani menaka créé ko ke région yi ou des régions temps et mun sont actuellement région temps pour les fonctionnaires. Ah nous administration nous fait bébé. Maintenant kononto be région do gouverneur be mais fin tede Buguni Kita Nara Banyangara Joila Nyoro Kuchala San Douanza une des régions Kouraye on appelle les régions non opérationnelles. Gouverneur koni Biguma ou beni ko gouverneur do mais gouverneur sigero cercle wo commune wo ou bo comprendre parce que vous division folo mo ko bala folo ou ñomo yala folo donc ambo comprendre. Donc en réalité sur le papier il y a 19 régions dans la réalité dans le fonctionnement tant ani Bamako marawulu tanebe ani Bamako ou le devi marala parce que charia ni fembe de valendo gaba voilà to ba yini ngake marabulo de hasa voilà aw sabula marabulo nyamo sugandira nga aka baraka nyoni aka marabulo to ma dantike nuga musaka ma dantike folo nu umara yara boli munga yoro munga o fana ma dantike o dawdo donc mercredi don ni nana amba dafa gadi mogoma fo mogo ka famu ambo chokomina kuzo mba fo Traoré Jara inche jite